Amina kongere kɛ ni Ala sɔnna ma le 14 décembre ni Ala sɔnna ma a bɛ Mali sugu bɛɛ concerné sugu o sugu bɛ collectif la n'o ye collectif national des acteurs de marché du Mali san tɛmɛnen ninnu na an y'an ka récépissé national sɔrɔ o fana hakili b'a la ɲina ni Ala sɔnna ma 2019 min na pour que a laban in na an ka se k'an ka kongere kɛ ni Ala sɔnna ma a bɛna boli bureau sigi kan en même temps a bɛna boli commerçant yɛrɛ ka se ka kuntilenna kelen sɔrɔ ka bureau sɔrɔ min reconnaît don état fɛ min reconnaît don diɲɛ bɛɛ fɛ k'a yira k'a fɔ bien nɔ commerçant tɔgɔ la min bɛ se k'u ka hakɛ défend en même temps min bɛ se ka an bololafɛnw fana lakana en même temps fana an bɛ se k'a fɔ déplacer o région ni fɛn ninnu na an bɛ se ka impliquer o baaraw la cogo min pour que ka jamana in dɛmɛ ko ninnu na n bɛ appel min lancer an ka jagokɛla denmisɛnnin fɛn o fɛn bɛ yen jagokɛla kumaba fɛn o fɛn bɛ yen usine-tigi fɛn o fɛn bɛ yen parce que an b'o de fɔ usine tɛ se ka marché ni sugu tɛ grossiste tɛ se ka marché ni sugu tɛ détaillant fana tɛ se ka baara kɛ ni sugu tɛ o tuma na an bɛ se k'a fɔ nin bɛɛ de dɔnnen bɛ sugu kelen na collectif national des acteurs des marchés du Mali c'est que an ma commerçant dɔrɔn fɔ dɛ sugu kɔnɔ mɔgɔw ma o ma baara kɛ sugu kɔnɔ i ye bolola baarakɛla de ye sa o i bɛ sogo de feere sa o i bɛ fɛn kɛnɛ de feere o i ye réparateur de ye o c'est à dire i bɛ sugu de kɔnɔ o tuma na sugu o sugu k'a fɔ i bɛ collectif de nɔfɛ maa o maa i bɛ collectif de nɔfɛ an b'a fɛ o donni kama sɔgɔmada fɛ i k'i ka datugu le 14 sɔgɔmada fɛ ka taa bila waati kuncɛ waati ma ko min bɛ taa kɛ kɛnɛ kan i ka se k'o ye a bɛ kɛ Badilabugu ni Ala sɔnna a ma palais de la culture la